sini bɛɛ i taa Burkina Faso la. N bɛ Burkina Faso la. N ye Ouédraogo wele. Ouédraogo wele recrutement bɛ yen a ka sɔrɔ ni kalo sara a bɛ taa recrutement kɛ a bɛ don sɔrɔsiya la a tɛ to yan fo ka diɲɛ na ne fɛ a bɛ tɛ k'a la. Arrête ma ne tɛ taa dɛ ne tɛ taa dɛ. I tɛ taa. Non e tɛ taa i b'o fɔ ne sigilen ɲɛna. ne tɛ taa. I b'a fɔ k'i tɛ taa han. Ba sabali sa. I bɛ ka kolokora la i tɛ ka kolokora la han. Senwave ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senwave la. Senwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. An sɔgɔmada. Awa jakana. Baasi tɛ. Alhamdulillah. Alhamdulillah awa. Kana ni ka daraka ye sisan. Ayi non tɛna daraka dun. President bari do. I tɛ dɔɔni dun. Ayi. A labɛnna ka ban koyi. Ayi tɛna fɛn dun. Ne ko. A bɛna mun labɛn tila fana. I ka préféré kɛ. Ne ka préféré. Ne ko ka di ka tɛmɛ na bɛɛ kan awɔ. E b'o dɔn o n'a jumɛn. Gamura. E b'o dɔn cogo di. Tani ne y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna. Tanti. Ne tani bɛ to ka baro kɛ donc a bɛ to ka fɛn dɔw fɔ an ɲɛna. D'accord. Ok. Tɔnɔ a bɛna diya dɛ n bɛna n tɛgɛ sigi nin kan. I bɛ ne fara a bolo la. Ok oui. Ala ka caman bila n na. I jija ka diya mɛn. Awɔ. Ok. Ala ka garisɛgɛ foni. Ouais. N bɛna. Moi Antli. Ça va? Ça va. Kan mɛmi? Ouais, kan foyi tɛ mun. Sinon wɛrɛ kun bɛ ka ne ta. Bamakɔ ne sɛgɛnnen tɛ dɛ. Walayi n sɛgɛnnen don. A dun nana joona bi? Awɔ, n bɔra baarakɛyɔrɔ la. B'a dɔn depuis an ye baara daminɛ an ma congé sɔrɔ foyi donc patron y'an mɔgɔ damadɔni labila k'an ka taa so k'an ka taa an reposer. Awɔ, k'an ye baara kɛ kojugu non. O ka ɲi. Parce que kuma dɔ la n'i sɛgɛnna baara la fo i ka to k'i reposer. O ɲana. Ma ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka ci dɔ f'e ɲɛna. O ka di. Awɔ. Ci jumɛn? Su in na ne dɔ kan ka bɔ sortie. O ye fana ta daminɛtɔ la nin bɛɛ ye. Mun bɛna taa min? N b'a fɛ ka taa restaurant na yɔrɔ dɔ la. Mun bɛ fɛ ka taa restaurant na ko ka taa yɔrɔ dɔ la. Yana ta mana ko kɛ yen nɔ dɛ. Ayi mama, n tɛ sɔn ma. Ok. I kɔni t'a fɔ k'i bɛna taa tantɔ. Mais n bɛ na. Ayi, i yɛrɛ k'a lajɛ dɔrɔn. Ma ne bɔra kan ɲi foyi tɛ nin na. Ayi nin maɲi. E y'i sen yɛrɛ lajɛ. Hali i sen bɛɛ nɔgɔlen don. Ayi, i kɔni tɛ na ta ta. Foyi tɛ nin na. I jɔ n bɛ Sitan wele, Sitan b'i sen wa i bɛ tila ka taa ni habillement in falen. Sitan. Non. Par ne kun bɛ sɔrɔ ba ye yan nɔ, ne kun t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na. Tellement ne ye fɛn fɛn f'i ɲɛna i tɛ ban a si ma. A bɛ kɛ cogo denmisɛnninya tɛ yan. An bɛɛ tɛmɛna e ta ye niveau fɛ. Ne ye den kelen ni m'o nɛgɛ nɛgɛ i b'a kɛ cogo di? Sitan. Sitan. Ne ko dingɛ de bɛ kulo kɔnɔ k'e tɛ mɛn ni kuma fɔ weleli ko kelen bɛ yan. Awɔ e bɛ taa kɔfilani na e jamu tɛ kɔfilani yan.
Jite kana ni senku. Janse. Ne join de la. Tan kum ni bela baram zet do ne ma la follow. Kuma ga baraka usa senku lima. Ha? Ko ki reti sega Ni mate meka jita kana senku. Ne ya do papi bisega senku ka fake kana ku. Italia. Chegebe. Mesita meka jama. Moi, si t'as honné, Messi t'antenne bien par Kokololini. Ouais, honné. Sita tilaria. Eh, sita. Justement, ouais, kana kala de. Hajere, nous flânons. Mata ko asi intiri chum na. Ita ke don non ne nim kono jugedi. Megan Ba ami kula nyona de. Na asi intiri. Ya sinti ke ba ko. Ita ke don noni. Mati kuma fa. Sita. tan wala ni be ga ko. Sita Joshi ga jere. Keluar ya Tan kan. wala ma to kan jaru papilo. Ibe un papi fene kamare. Mita ke papi ta ibe teme fusu. Shue. Itila, nga eri bugasi. Kaya itu don. Entra ke do no ne. E kon tiga ke don noni. Seme terege tani ya farasi. E sita ke konna juga dabla. Tan wala ni be ga ko papi ne te ga ko. Boy. Ni klala. Masha ta fa, suna amna juli wona sina he. Sita akai. Si yu kono ka jugu. Mo sin fa. Akan yeri kana juli Tan ni be wona. ga do. Mulebe. Nyewe. Nyewe kukura no nyanga. Nere sandu le nyon de la. Wula bakere mare. Sori goso. Bika foi bika goso. Nche fa. Fene kana na demsenu yu ko la kibini senu la sa. Ere dungo do kishita ne de bi nya kanga doya. Mulebe. Fugari din school ka. Dinte fugar de ne mungera. Jama dese bu yama dese. Fen ni be mo ni kende. Fen ni be ni ganyere ba ko wala sa akasika jusuta. Ai muke. Emara ina. Mukala. Ah, Não foi eu por lá. ma foi. Eti foi. Que tu for dia eti foi. Billahi. Asileru. Ni kata kata. Interke to lami. Mi manda ka na ko. Ati do esperança de la foot, ni mo foi. Ni fo foi. Ni ta parala. Kalo nani ani klita. Uflani. Uflani. Bara clé. Les clés. Nga forde a trabalhar la clé. Kaluna ni bara la clé. Asile. Ya nyi ni ganye pa. Asile flamu wala bi ndrega wala ka fonya ape fonya. Maro lo be gorun ta kada mo la de. Asile ni forde sile flani na. Papi. Ani nga clé de bara. Papi. Kagala chogo. Ni kaluna ni bara clé de ga. Ba ga don non sa ba nye fo. Mo, wala mina ana mo do ya so ta yin ni mi re kera. Ko ne mi ta ni komodu yi. Mi nyi wa bum ne. Clé de bara. Nyamu. Ara no bizda de kama ke nyamu ba. Ke mu dem ke nyamu. Ha? Bani. Ante bizda de kama. Ni fene ba ta barada ni kuma ni mo yi fene yi ta kalima no ne. No ni ba clé journée clé.
Ton forum n'a tarana borla ma simple. Ou c'est à d'autres que le carrière imagé. Kasi ko ni mo go do. Kalo jili ka tara kile kile ndoro. O nya ni nganya. Batia. Ibe ka akolo discours ntanya na kaga. Otera. Mo jawo ko ni mo. Anyanwo ya de bula. Anyanwo. D'accord. Nyango foro nyumba foro mo no nere. Comme à mettre au salaire. Anyanwo foro mo no nere. Amofo. C'est une décision. Une décision. À partir d'aujourd'hui, il y a une décision. Chini bé, ita, Burkina Faso. Burkina Faso. Ni wudra wudi. Wudra wudi. Que effectivement bé, à son calosama. Avec ta effectivement qui avait des sorcières. À te tout avoir bien en effet. Vraiment. Ne dis t'arrête. Bon. Il dit non. Il dit il faut faire ce qu'il y a. Ne dis pas. Il va quitter là. Hein? Bah ça va ça. Il va courir là. Il dit courir là. Hein? Vous voulez attaquer la matin? Non, ne dis pas aussi. Ah ouais, gata. Il te n'a pas. Toi j'irai. Hein? Bah ça va ça. Wallahi sabali. Ati ni bula kuma men ne fi. Wati be men ne fi. Bika fuar ya ko janna. Men be kelen on fawé. Wallahi. Ebe so eni ala che dingeni kelen ko bla ta sura siala. Dingeni tusugulu dande o tele kula. Ba sabali Ne ba fodele sara bi ko ko. Ni dingeni ni le ko. Kato malla ke dingeni mai. Ki ko su. Sabali sa. Kabla kala ni ngakila na ke dingeni mai amanya ngala. O kele o sura kele ni kale fa. E boro na bna changer ya. Ki boy ko te kabanya ki bo ko fena ki do entreprise la. E ñu na mënu ta kala ga diplôme ba so lu be placer ñu so ka ti blay. O so ke di kansa. Ko ba de be mënu be di ba para ñu ta bara so. Ba no won din te do siala wala. Wa de adana de village mo ba ni mama ko. Kalu nani clé a ki be ba. Ki ne ga ne idea ba ke so si na la soma. Burkina Mali était Burkina a ñetti de ga ñetti dane dama ñatu ko yo no Allah ni ngala la sa fani din nu mini na ne faka ni go papi fenegra mu din mu fuar din suye ne bolo ite poronya te poro para poronya mi mana poro ga di ma o fene be klele ni ala che kalo nani ni kleta e kle kele ni ke gata bare oro la me papi bene malo fa den keneka il est temps fene ga nsi mo papi fene na fa nyon chere comme aba don titi ko ne de be ka kokoro madu o la papi be ka jama kan ko nunke na ya do ko ne tianke wal ma ko ne sinta kan ko ina bia ba kliu. Désormais ni boli ni ana fan ñonche na fara kan jigi e deni keleni e de be mana ko siraka jugu jowo je mana ko siraka e fa be nyini nga ka retraite ta jomi baraka place la den foi tambolo deni kelim ko e be fuwa den gelen sigi doroni la à partir d'aujourd'hui ko ni bora na fan ñonche na ba faga dokera papi ne da toro wale. Senwebe application ye mimato obesega oskilinto koka ka warchi malikono au ka Orange Money walima Wave fe obesega 10 € soro fu anifalaki ni awi application yi télécharger ni code promo elba produit application yi mesega télécharger plateforme chama sans fait inafo App Store Play Store ona nyogona chama au munu mefega application yi utiliser okanogon ni au dona Play Store walma App Store konnala awe Senwave télécharger procédure bébé na ira awla mimato obisiko inscription ke lafia konnala e mogomimbe France Amérique Italie Espagne Allemagne Canada Royaume-Uni et Irlande ni ebe feka worichi kana Afrique konnala isorlento Senwave la Senwave Kawarichi Lakana ani lafia konnala. Home Fashion, la marque des grands.
siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, an ne balima musolakao. Aw munu mago be tisi qualité ɲumanw na. Awɔ, 100% coton. A ye boli joona kana Bergona Business Center ka yɔrɔ la. An sigilen no Bamako suguba kɔnɔ, énergie kɛrɛfɛ. Immeuble Malusin Para. An ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye. N'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la, ayiwa, a ye boli joona kana n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ.